anga foli be bela jele president sori kasoke beda bada sori kasoke ka foli be anga president nyuma madame Sako Nasira Traoré ika bonya era ye telefon de kasoke ma katla ka mikro dama katla ka sigilan siama kanya ye kama balana ka dieranye yere wolo de ne be ko laba halala de be ko laba ka barka madame Sako Nasira Traoré anga president nyuma ika foli be marakacha fama jawoi jabi pari ka foli be bara kanun ka daila ka barka bubula kanuna ka barka suri kasoke kanuna ka te bo ankono foka dunawuli kinike anfa adaman jarai bonya be kenela PDG Lassana Traoré bonya be keneka Dauda Magasai bonya be keneka Maraka fama jawai jabi pari ele bene ka video ta ka blaika sitika itendo item fado item bado itenere donc mais même il faut peut-être au décadier jamana jodo Sekasi Babi l'homme fort Sidiki Kouyaté présent ni wolola duna kono bebe nyefela de nyini bembe beti se ka nyefela soro minu be kofe ulu beto kule la ko parce yuda ala kasedo Sekasi Babi ka foli bea Sidiki Kouyaté mami kile masira murite dabarite ala kabara digu ala de ikisi sino sisan ba sori be dugu jikoro ambe kanga se dai ka dakan me ala ko kama se mobili kibila balla to mi beyaye mobili sokora balla to mi beyaye kapine soko ala ko ko na da pine ma ay mobili ngwaraga siriki be boala pasa be mission mina matla ka fanta unyeji che ka tese bagato unyeji che bingera minu na bulu unyeji che ini che sirigi Kouyaté Sekasi Babi jawbe kule boy bebe nyepela inde soro Kadija Sissoko bete nyepela soro minu be kofe lu be kule u be nyepela inde soro mais ala ta di pema Tshisekedi beti sika ke Tshisekedi nya kadi be mais ala teso le commandant en chef, le brigadier, le commandant, le descendant direct de Bamana, ben le cerveau, ben l'électronique, qu'a folie béa. A Kalefa dentan duru de babu, allez de la gare, qu'on a les sarabes, il faut imaginer. Bamanange qui fou, qui voit les humano. Mais maintenant, il faut folie béa. Yere wolo naw tuma na duna era kono mali kono era an yere tunta do kambe ke tuko minu be karata fara be yere nyini sisa kera tanyini buguli ambe ture fosegu kanu baga bado ndendo abeto kamule ale M5 mo godo ay présent ne de la kafi ngo kono ba de na balo me ati sindama kono abadi na balo me ate sindama kono baka buguni fanatla nga bolo tafe o yala ka masaya de anga kaya na betun kera ala tun ka arjana ni jahanaba da atumbe arjana drone da ka bedo akono me beko ayi ala anti arjana pe amba pe kata jahanaba o de lai jahanaba kiri jamana be dabri drone kono ani jamma
Présent et à mes souris Kasogeko, budget votera Orona. Jawel Mali Warebe, milliard Baflani Kemani Bikonondo. 2199 milliards. Mais dépensé là, milliard Baflani, milliards que me segini ko. Mi ta dafa we milliard que me woroni milliard Bikonondo ni woro. Milliard que me woro ni Bikonondo ni woro, ve soromi. Ka commerçant bisitigo ka do boala, ninde bembalo, nte sirimala, ebe sa do nyako. 696 milliards de déficit. Abo wargomi. Ne pas faire pour donc. Déjà on est français mandi, on est pays occidentaux mandi, on est japon mandi. Fin pays occidentaux, on est russie mandi. Ne bolo. Mais on est français. Bon français béro mais on est pays occidentaux béni. Mais si ça 600 milliards il me boro. Ka dédommagement il est tout comment. Ka voko mo ka nani impôt wariyewa. Har niye niye baro ko niye kalo har niye niye mais mi maloya tumba una présidence ka do fara la primature ka ko do fara la santé ka budget votera nya soro do fara la ka do tiye bi bolo ben kana kuma idamne ato wu ben beta am magote ben na har ni ben mine na bar so kono am mago tola ben be min ke fantaw ya am mago bodela mais ni ye mo ta na te barala président araman jara ale be yansi zate barala ni president nana si zaba gende o kuma te barala ya gendro ka bo sente ko abe munai mami te barala o beto e munai ya gen awere ko barake balido ya gen abe munini ni site uye digu ke fisuru wale o tagara o dona misiri ko uye kaunji mine kubo maloya o fanati se wala sisa o magara belebele la uya bla ko ninga giri anga nimbla nini tuye mama esi samba su ya genga bo sente ko me abi ma fi ngo nyefela ka di be me beti se ka tanye o minu mata nyefe lu be kule ko fe ko ala nyefela di dom kuma be ni amba tonton fo lamba batili toro ko bu abe émission na mena kaka do kanye sisa malila tike ka gelani la haratike ni bamuna nyumanti bulu madam wolo gen ya job bulu ka bamuna uma tinya uma di uya kan fai no ti bulu ubi tirege dugu ma ku senda i kokolo ka kakari me utisi nimbi se o ya badi daba dembe mi abe dugu golo golo musa tarawore be mi abe dugu golo golo sumaila be mi abe dugu golo bro atete be mi abe dugu golo bro filitabo be mi abe dugu golo bro mamadou konate be mi abe dugu golo bro amadou ndiko be mi abe dugu golo bro dugu golo be kanga du har bi dugu golo ma fa ma deuna o ba ira ko ne te pen kala mai de na romai ka boko ko do tuma be se gondola meni beta ye min to ko fe ure ka boni be min ke du mayala uyam be jampa ema do ye ku be na ni ko ji ngo ya na na ni ko ji au te na ni balo e ko eni ala che ni kuma nunu te dronka asimina sino ko ni kuma ambe wari minta o kacha bu sama ke mbifo ikwande muso kamaraji be le 12 ne ala sona me ya keneka kamba fo dukono basitu bambugu ci to be kanga fo bamana waliyu ay babolo de se kabaji bo ko mo ka mali mangame akasoko atoko be kanga fo ni nana duna kono ni ma fenge fenti figi tanuni yere wolo debu ay tana yechi isara dlanga webesa president che bele bag libe siriki kuyate kuma sawa dlanga okacha Patrice Emery Tululumba né le 2 juillet 1925
u y'a fɔ ka 17 janvier 1961 a Katanga ka den 6 t'a bolo saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ mun na kɛwale ni jugu. L'homme du 21 décembre 1949 a Yako Joseph de Marguerite de Philippe Auguste Fa Mariam Sankara cɛ saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ kɛwale ni jugu. Martin Luther King bɛ min? Capitaine Mariam Wabi bɛ min? L'homme du 19 juin 1942 a Site Denmuso Saba Mamati Gandhi bɛ min? A bɛ dugukolo bolo. Maxim X bɛ min? A bɛ dugukolo bolo. Malcolm X bɛ min? A bɛ dugukolo bolo. A cɛba Allende a bɛ min? A bɛ dugukolo bolo. Nin si ma faga dilan kan, a bɛɛ fagara ni marifa de. Sidiki n'u y'i faga ko Sidiki 100 bɛ Mali kɔnɔ olu bɛ taa n'a ye mais i bɛ tɔgɔ to dɛ, i bɛ tɔgɔ to. Nous sommes fiers de Yero debout sur les remparts parce que ne y'a ye de u taara mɔgɔw fan cɛ ka don kaso la plus de 7 ans. Sidiki de wulila k'a ka dossier ta u y'a la a ka dugukolo nɔfɛ. Kisɛ bɛ ci a la don min o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ salikolo kan a bɛ kan ka sali a ye sali tigɛ a y'a fɔ a den ko fɛn dɔ ye Sidiki sɔrɔ. O y'a sɔrɔ Sidiki bɛ kuma la radio danbe la a bɔlen de nin y'a sɔrɔ u nana fɔ a ye ko mugu de cira Sidiki la a binna ka crise piqué a wulila o don na. Maaw bɛ bamanankan dɔ fɔ président Sori kaso kɛ ko su ye b'a dɔn a ye min to a kɔ k'a ye min to a ɲɛ k'a tɔ don o ye nkalon de ye. Bafanta Kulubali n'i ye ɲuman kɛ a ka dɛgɛni susu k'a di fantanw ma Ala bɛ ɲɔba d'i ma lahara k'o ye nin de tu t'a la ta t'a la. An b'a balima chrétiens fo vive les chrétiens du Mali chrétien cɛ n'a muso an b'aw fo aw n'an bɛ kun aw ye Maliden ye k'aw kana aw kɔfilɛ nin bɛɛ b'a la. Ne ye nin f'e ye kabini ko in kɛra a bɛɛ dabiri de u ye Diko nɛgɛ bɔ maaw la imam boli sɔnna don imam y'an janfa a bolila ka don misiri kɔnɔ soyajige a y'an janfa soya fana bɔra a la kanjim a bɔra a la an y'a bɔ kaso la dɔrɔn an y'a limoge bi k'a bɛ cogo di M5 a cira po Sogɛli n'a ka doroki bɛ kan k'i munumunu k'a kɛnɛyara n ko ne kɛnɛyara ma se ka taa f'u ye e man kan ka taa yɔrɔ si i sigi i ka so kɔnɔ peuple yɛrɛ de b'a fɔ ko k'i bila ye parce que i ye min kɛ peuple ye mais n'i taara i yɛrɛ ma su la o t'i jate yɛrɛ o kɛra kabini juma tɛmɛna a ye une semaine tɛmɛna mais n bɛ min fɔ sɔrɔdasiw ye Sogɛli ninnu tɛ kelen ye dɛ aw nana aw ye parachevé Sogɛli ye kɛlɛ de kɛ ka na o don sɔrɔdasiw ma nafiɲɛ o a mɔlen de olu nana k'a parachevé an y'u ta k'u fara an yɛrɛ kan mais jamana in bɛ bolo min kan bi a tɛ bolo ɲuman kan fo n'an ye nkalon tigɛ wallahi jamana in janfara de tout pas an ye di ka bin fɛn fɛn kama Ala ka bi a si ma kɛ a bɛɛ kalo na o la on est dit souveraineté o y'a sɔrɔ fana minnu fana bɛ transition mais nin ka bon hakili ma vidéoman minnu bɛ kan ka transition dɛmɛ ka taa Gandhi ninnu na ka taa bila kɔfɛla mɔgɔw la Seku ninnu maa kelen ma t'u la k'u don CNT la u ba bɛ neni u fa bɛ neni u yɛrɛ bɛ neni bon kabini yen i b'a dɔn ko cogoya tɛ jamana in bolo an b'o la kadiri mɔgɔw fana y'u tɔgɔ yɛlɛma ka taa photo ta ni premier ministre ye k'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw b'olu fɛ ko k'u bɛ yɛlɛ an na ko an y'u bin k'u filɛ ko in ka bon n'i miiri a la tuma dɔw la a bɛ komi i ka juru de ta k'a don i kan na k'i yɛrɛ faga ko président walahi n bɛ min fɔ sɔrɔdasiw ye colonel 5 ninnu n bɛ min fɔ o ye cɛ min bɛ siran ne tɛ siran ya dɔn yɛrɛ n bɛ 65 la alhamdulilayi n b'a fɛ hali bi Ala ka dɔ fara a kan
Mau belum nampak bafar nyokong. Ayo foso nasu nyari wallahi nawe isra farayangye anga ibeka kele anga yiride ngole ka be na anye minum bi ka be na ambui ka minu anye minum bi kunu ko luta ku madola kata ka aske ku ma fuige e ali nambe tuam bebe tu no fe anambe anga nga keleke ka sege kle ka angusi amnye ji ku ka mindo ku bibi minu anye minu genguno awlu olu de kanga na awlu be fotota kayira kabo kan har no de do ese humanité ala reo duna da e be fara no ay beke ay beta ka bedo mulukile ngono na yo ke do ma wala akabu hakilima an kanga keleke kunu ay minu kele kunu bi olu de bla ku kama passe baramake Ismail Samake bara mage ni bara tungera nunu tunte kuma 10 ans wallahi bara de make jawe ni bara tungera nunu tuntu kum Guinée avec un John Alpha Condé ou bien Alpha Condé ou bien Selum Jalon Jalo ka kuma uka ku ka kilinga bodro ka kuma atekula fanga min bina Burkina John Wulila be ka boka be kuma atekula mais aw ko ka wadia be o se ka ke juguri ala be diara be kera ala fa ha dabri dron anga keleke kunu ka fanga bi ka tabulo mai ka fanga bi ko ko bana ka fanga bi ko titi mai ka fanga bi ko fem be man dia aw kana wulu de ple bulbuli la ko premier ministre fana ko club do créer ka club créer kamunge o mai ba be ka ke président da o be ba be ka to premier ministre ya la nunu ka bu hakili mako jamana izinde ya club de suje maga fenya bandawe ya uya ta do mi kata ba ka furula ye jo mangame club de suje maga sanugo ya uya mne do mi sanulo la ye jo mangame na nana ka yoro furade kabla ni min gena o kabla nga bibi amma foye famu takabulu amma foye famu takabulu wallahi ambe kumala to de la amma foye famu an mi yere fanga bibi an kono ganenu an kumune be ko mi muru kumuni an kumune be ko mi nono kumu amma foye famu Abdul Karim nyamele yeni fo mawele Adol Dauda Magasa Wesam Kerebela Lango he Aubeni Kanga Nunu Bismillah Antu Don Antu Borodon Tiedo Sorazulu Autato Flangula Jevolo Nubambla Ceramica He Bublaika Kumakacha Una Nandemere Nunu e Patroturi O Kabi Kabe Jugo Kabe Jugo di Bi Ministry nu flag bora orona ka bo ku bena 5 milliard ku yo de simulation ngona ya do ama do anga parama ko ama do anga tasaw o wartaram ha dungu do ko mi tele uta woni sigidron ayeni ninga ama fui ama papa ka mai mengo me kangare mi ndawi nyare afrika mo ko sori ka so ga bi deuni tergawi Daura Magasa aya fautere gawe soya aya fautere gawe konimba aya fautere gawe na ko koni kawe nganyam fara anye minu bi kawe na no luye fangala tuku am bebet nganyam fara no ka anambe wallahi pasama nga kelege asimin kama ama ke jau kama ama ke kone kama anya ka nyere de kama ama ke makama de anya ka nyere de kama na ndu toro le na bianye be mina ama fui ama sarula yege bwaga mogore be da futa kula je bwaga mogore batla bela ministerula jombe bwaga mogore be o sanjuma mege jugo ure la umam fari sanjuma ngela ure la umam fari yere wulo mogore ure la era umam fari jokali pase muna sa Ture, mesegune ba be gininga o Dauda Magasa minu sara misiri dala we chugudi.
dɔrɔmɛ dilu ma ko bɛ loi bɛ voté ye o loi votera donc aw bɛ loi voté la loi in votera fɔlɔ wa jamana i bilala yɔrɔ la n'i ma tiɲɛ fɔ i bɛ nkalon de fɔ n'aw tɛ se a y'an bila aw k'an kumunen to yen transition n'aw dɛsɛra a y'a kɛ ala kama aw k'an to yen n'aw dɛsɛra a y'an to yen an kumunen bɛ komi lemuru kumuni an bɛ ala ka bila la an tɛ bɔ ka fanga in bi an tɛ bɔ ka yaala diko tɛ bɔ mɛ o dɔ n'a lajɛ kɛ u bagara diko ma ko cadre de mɔgɔw taara diko ko diko b'a fɛ ka jamana fɛ mɛ u taara mɔgɔ caman fɛ yen u ma kuma o la dɛ u taara an ka belebele fɛ yen Siriki Usumani Madani Hayidara u taara premier ministre fɛ yen o min bɛ jamana kunna u danna yan u taara Suwala Baya fɛ yen n terikɛ u taara général Makiba fɛ yen u ma kuma o la o ne y'a fɔ diko ye n ko don o don n'i wulila i ka dugawu k'i ba ye i ka dugawu k'i ba ye Dawuda Magasa a fɔ n ka cɛ k'a ka dugawu k'a ba ye diko mana bɔ n ko dɔrɔn bɛɛ bɛ siran diko mana kun bɔ dɔrɔn bɛɛ b'i dogo diko mana bɔ k'a bɛ kuma dɔrɔn a bɛna jamana wuli aw ko barika t'a la aw ko mɔgɔ t'a kɔ aw sirankun aw bɛ min fɔ aw dalen t'a la jamana in sera tiɲɛbugu de sa Ismail Samakɛ y'a fɔ yan o e ni ala cɛ jamana mɔgɔ 20,000 ni kɔ o ka ta rébellion mɔgɔw la ka don o san na sɔrɔdasi 800 ma dɔ u y'olu bila u ye min kɛ n t'a dɔn ne kɔni ɲɛna kɔni olu kɔni ma marifa ta u ka jamana kama k'u bɛ faso bi ko in ka bon n ko n'i y'i miiri i t'a dɔn yɛrɛ an bɛ taala yɔrɔ min quoi diko bi kɔni soya jigin an kan ka diko fo walahi président an kan ka fo parce que u taara fɛ k'a ka tugu kɔ a ko an bɛ tugu aw kɔ aw bɛ taa ni ye min ne cɛkɔrɔba bɛ tugu aw kɔ aw bɛ taa ni ye min an bɛ taa yɔrɔ min a y'o fɔ n ye fɔlɔ kɛ ni sira ɲɔgɔn bɛ tugu aw kɔ mɛ ne ka tugu aw kɔ ten ayi n'a tun tugur'u kɔ bi a bɛ kɛ cogo di cogoya foyi tɛ jamana bolo walahi bi kɔni ka fɔ jamana in ka di yan a man di mɛ an tɛ ɲinɛ an ka cɛminɛcɛw kɔ sɔrɔdasi minnu bɛ kan ka faso lakana n'u bɛ sisi la n'u bɛ nɛnɛ la n'u bɛ kɔngɔ la n'u bɛ kan ka yɛrɛ wolo ka jamana bɔ bolo la an b'u fo k'u waleɲuman sinon fɛn fɛn fɔra sisan jago ye sisan an sera tiɲɛbugu de kun a ba la France France ka bɔ an da la France 24 an ka datugu an y'o kɛ karaw RFI an ka datugu an y'o kɛ karaw an ka bɔ G5 la an bɔra n'aw bɔra mɛ Faransi ka wari b'aw bolo dɛ CFA kɛ o b'an bolo dɛ an bɛ k'an k'u ka kan fɔ dɛ ambassade dayɛlɛlen don dɛ bon hali n'i ye ninnu kuma ninnu ye a ka bon hakili ma quoi ka bon hakili ma bon o bɛɛ kɛlen quoi an ye tɛgɛrɛ fɔ wa sisan tiɲɛ de nana an sera tiɲɛbugu an sera danbugu k'an yɛrɛ bɛ cogo di bi jamana taabolo ka ɲi wa kɔngɔ b'an na wa ko fɛnw gɛlɛyara wa ko jamana in ka di bi wa parce que an bɔra kalon kɔnɔ sisan an y'an jɔ tiɲɛ de kan sisan ni tiɲɛ nana foyi tɛ fɔ ni tiɲɛ kuma tɛ an ye fɛn bɛɛ fɔ ka an yɛrɛ b'a dɔn dɛ an ni Bubu Mabel tun bɛ se ka don CNT kɔnɔ Gandi tun bɛ se ka don a kɔnɔ hali minnu bɛ kɔ ka Seku ye min kɛ jamana ye a bɛ se ka don mɛ a ma don Jo Bala ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ kan k'i da don a la ka Seku kɛ mɛ bi fɛn taara maa si ma ta sisan ko bɛ cogo di an ye minnu kɛlɛ kunun dɛ olu de bɛ yɛlɛla an na bi ko Bubula ma fɔ an bɛ na fɛɛrɛ t'aw kɔnɔ ko a y'an bin mɛ an k'an bɛ na n ko n'aw nana aw ma se fɔlɔ o parce que aw ma fanga ta fɔlɔ fanga y'aw ka fanga ta a ɲɛ la ou bien u k'aw kɛ premier ministre ou bien u k'a don gouvernement na n'o fana kɛra min b'a ma an b'o fɔ sɔrɔdasiw ye voilà an ma kɛlɛ kɛ Hasimi kama an m'a kɛ colonel 5 in kama an y'a k'an yɛrɛ de kama awɔ an bɛ transition ye an b'u kɔ tant que u ma sira bila mais an ma fɛn faamu fɔlɔ dɛ ayi
ne kɔni ma faamu fɔlɔ adama ye n kɔɔri ko wagati sera adama kow ka ca kow ka ca kow ka ca kow ka ca i bɛ n ka cɛminɛcɛw i b'olu fasa k'a la an bɛ ture fo k'an terikɛ Musa Gindo fo magistrat e yɛrɛ m'a ye magistraw bɛ mankan na est ce que nin ye gɛrɛbukun ye wa e yɛrɛ ni Ala cɛ sariya ka boli mɔgɔ damadɔ kama mais a y'a kɛ bɛɛ kan c'est tout a ye n ko fana kɛra tan de u ko wari tɛ yen a ye min ye bese ni fɛn ta dɔrɔn u ye 6 miliyari jamana bɛ taa la dɔrɔn taabolo tɛ yen juges bɛɛ filɛ sisan tribunaux falen don bɛɛ falen don kasobonw falen don u bannen don mais u bɛ tila ka sɔn parce que ne b'a dɔn magistraw t'a wuli tant que u ma sɔn u t'a ma donc a bɛ kɛ jɔn na anw m'a kɛ ko c'est-à-dire i b'i yɛrɛ b'a fɔ tuma dɔ la i bɛ baton kɔnɔ i ɲɛ t'a la yɛrɛ baton bɛ taa la yɔrɔ min quoi voilà nin de tun ye Bubula ka kutuba ye n'a diyar'i ye salamu lafiya an bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ma diya ye o y'i kungo i bolo ye i b'i ka barama ju sɔgɔ ka tila k'i ka da bari di b'i yɛrɛ wolo debout sur les remparts président Kasoge de tun bɛ n bila nin ye sɔrɔdasiw fasa n ka cɛminɛcɛw o don na u bɛ CNT mɔgɔw présenté la k'u bɛ yɛlɛ chaque b'u kɛrɛ la k'u bɛ kan ka yɛlɛ Mali ko tɛ dɛ u bɛ yɛlɛ la wari min bɛ na d'u ma dɛ sinon bolo wuli n bɛ n den Mayiga fo n den Mayiga n b'a fɔ CNT kɔnɔ n den Malidu k'a fo ka waleɲuman dɔn nin tun ye Bubula ka kutuba ye n'a diyara mɔgɔ ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma diya ye cɛ o i ka barama ju sɔgɔ ne tɛ se k'i f'i ye hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu la patrie la mort nous vaincrons aw ye min fara CNT mɔgɔw kan aw tun b'a wari bɛɛ di sɔrɔdasiw ma o de ka di ne aw m'a fɔ ko budget 1199 milliards ya a ye miliyari 1000 bɛɛ ta ka di sɔrɔdasiw ma n'a ka di an kana dumuni kɛ yɛrɛ parce que olu de bɛ sa pour an ka balo